Ningo ingera nisojako baye institut marché mobolo jamana nyama ale ka banyumanga to min be no ba fama ko ebru social la ulu kale kando wati belajile ni degun be yoro mununa na yaw koshi abe ulu jole soro awye jigiya ye odo homo kono ni dogo ngi nan na haywa ko ni dara institut marché la no oye farkolo bana be mamununa ulu ka furakale ke yoro jikoro ni konan na ni ngata ya fumia bala panneau solaire aywa o installation kata kurbo karli ke ulu fe jateminaw y'a yira k'a fɔ ko farikolo bana kɔni ayiwa u kɔni tɛ se ka kɛ i y'a faamuya b'a la funteni na sabula n'i y'a ta k'a lajɛ kurantigɛ ale barika ka bon anw fɛ yan kosɛbɛ ayiwa ni farikolola bana kɔni bɛ maa min na yaasa e ka furakɛliw ka nɔgɔya f'a ka kɛ i y'a faamuya b'a la sumayama yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kilimu walima fiɲɛw bɛ se ka ci yɔrɔ min nɔ yaasa nɔgɔya bɛ se ka kɛ cogo min nɔ degunw bɛ se ka ta ka bɔ i y'a faamuya b'a la e kan cogo min nɔ o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye evri social mɔgɔw ye u taara nin panneau solaire ninnu sigi i y'a faamuya b'a la fɛn min ye institut marché ale kɔnɔna na ye a kɛnɛ kana na fɛn min ye evri social ɲɛmaw olu tun bɛ a kɛnɛ kana na ministre min bɛ n'ale ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ ale ni a ka maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kana na dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna k'a daminɛ a directeur la ka taa bila i y'a faamuya b'a la fo a gardien na nin bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen tun bɛ a kɛnɛ kana na dɔgɔtɔrɔso ɲɛma n'o o y'a directeur ye ale kɔni ye kɔrɔfɔw ta a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni nale ayiwa ko nin na kɛ nisɔndiyakoba ye k'o ɲɛsin olu mɔ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ tile o tile ko olu tun bɛ 60 de don i y'a faamuya b'a la carburant na k'a kɛ groupe la yaasa u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min nɔ ayiwa ko nin nale nin bɛna kɛ sababu ye ayiwa ni ŋɔni kɔni sama ka bɔ olu sen na nin bɛna kɛ i y'a faamuya b'a la nɔgɔya siraba ye ka ɲɛsin olu mɔ kɛnɛyako ta fanfɛla la evri social ɲɛma ka fɔ la ale y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛma ka laɲini de ye nin ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ayiwa olu ka baara hukumu kɔnɔ ko nin tɛna kɛ a dan ɲɛ fɛn min ye u bɛ taama ni jateminɛw la dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔna na ayiwa dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin yɔrɔ o yɔrɔ ma u na i y'a faamuya b'a la u ka dɛmɛw lase o yɔrɔ ninnu ma ministre de la santé n'o o ye kɛnɛya ministre ye ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin fɛn ninnu minɛ ko ɲuman ayiwa k'a kɛ k'a tɔpɔtɔ ka ɲa ayiwa ko o de ye jamana ɲɛmaa ka laɲini ye waati bɛɛ lajɛlen la ayiwa foli kɛrɛnkɛrɛnnen a y'o ta k'o di jamana ɲɛmaa mɔ ka tila ka i y'a faamuya b'a la evri social ka dugawu k'u ye yarabi ala ka nin ɲɔgɔnna ninnu mɛn sen na